Aruna bɛ ne Morgan ka numéro dɔn. Ale demande Aruna k'a bɛ ne Morgan ka numéro dɔn. Aw bolo ko ne y'aw ɲɔgɔnnaw de. Ne y'a fɔ aw ka janfanti denya ninnu, ne Morgan sen t'a la. I t'a ye k'a fɔ ko Morgan de filɛ WhatsApp kɔnɔ k'a ni maa dɔ bɛ taa. Ça m'intéresse pas. Moi, je suis un homme. N'i y'a kɛ ne la dɔrɔn, an b'a ɲɛnabɔ de, an bɛ tɛmɛ n'an sen fila ye. Mais taa dɔn WhatsApp kɔnɔ dogodogonin dogo, ça me regarde pas. Aw ka dogodogonin ninnu, ne t'a la. Aw yɛrɛ, depuis ne bɛ bin nɔfɛ waati, mɔgɔ si tɛ se ka ko WhatsApp groupe dɔ filɛ nin ye ko Morgan b'a groupe kɔnɔ. A tɛ intéressé. Nafigi denya, ne ma dege o la. Jahili denya, ne ma dege o la. Awa Lomɛ, n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ, n b'i kabila bɛ ba bɔ dingɛ fara, i buruju, n b'a bɛ ba biye fara. Awa Lomɛ, n ka n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ, n b'i buruju bɛ ba biye fara, ba ɲamɔgɔden. Olu bɛ taa fara kan sisan, olu yɛrɛ bolo ko non, k'a bɛna se k'o kɛlɛ in kɛ de quoi. C'est pourquoi olu bɛ ka taa fara fara a kan ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna, mais Jɔn de bɛ fara Aruna kan ko ka kɛlɛ kɛ? Qui a besoin k'a fɔ ko ka fara fara ɲɔgɔn kan ko ka Aruna kɛlɛ? Jɔn de bɛ fara Aruna ko ka kɛlɛ kɛ? Aruna yɛrɛ kɛlɛkɛla de ye. Il est plus âgé que moi. Aruna, ni wolo jara Aruna la, Aruna den bɛ se ka kɛ ne Morgan ye. Ne kan ka taa fara Aruna kan ko ka kɛlɛ kɛ wa? Fɛn min b'aw tɔɔrɔ wa, Aruna bɛ vidéo la, ne bɛ taa yɛlɛ. Ni live bɔra yen, foyi tɛ ne ni Aruna cɛ. A tɛ n ka numéro dɔn, ne tɛ Aruna ka numéro dɔn. Ne t'aw ka nafigidenya dɔn. Ni kun y'aw kɛ mɔgɔ dɔ ye ko maramba dɔ kɛra tan sisan, y'a sɔrɔ aw ye nafigidenya kɛ ka boli boli ka taa don a ka WhatsApp kɔnɔ. A ye Aruna ɲininka ko Morgan ka numéro bɛ cogo di. Aruna tɛ ne ka numéro dɔn. Il connaît pas mon numéro. Aw bɛ jahilidenya minnu kɛ réseau sanfɛ, moi, moi, je suis pas dedans, hein. Moi, je suis tout droit, je suis tout droit. Mais taa don WhatsApp la, tiɲɛni fɛnkɛ ninnu, ça me regarde pas, ça m'intéresse pas. Ne ka ci ka ca réseau sanfɛ o kama quoi. Ci ka ca ne bolo réseau sanfɛ ko taa don. Adamaden, i k'a bila i kunna ko diɲɛlatigɛ tɛ don kelen ko ye quoi. Après nin bɛɛ bɛ tila ka ban tuguni, i bɛna kɛ cogo di? Merci k'a bɛna beaucoup. se k'o kɛlɛ in kɛ de quoi. C'est pourquoi olu bɛ ka taa fara fara. Merci beaucoup. Adamaden, i ka bila i kunna ko diɲɛlatigɛ k'a bɛɛ bɛ ban. C'est très bien. Awa Lome, e y'i sigi i ba ɲamɔgɔden sanfɛ bi ka sigi diɲɛmɔgɔ ɲɛna ko diɲɛlatigɛ ko bɛɛ k'a bɛɛ bɛ ban. E Awa Lome de y'i dogo yan ka Mama Lazo ka image tiɲɛ ko jɔyɔrɔ kɛlɛ kama, ko jɔyɔrɔ kɛlɛ kama, parce que Bingini jatigimuso, u ni Mama Lazo ka di, u bɛ teriyaw kɛ, fɛn bɛɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. E Awa filɛ nin ye, maaw dalen t'i la, maaw dalen t'i la, parce que i ye nafigi den de ye, mɔgɔ si dalen t'e la. I ye Mama Lazo ka image tiɲɛ o la. I bɔra yen, i nana ko Awa sanu tapitigi, sanu min b'a bolo e a ye tapis min di, nɛgɛ de don, fo de don, a bɛɛ ma bɔ e de da jɔyɔrɔ ko kama. Mais e tɛ dɛ, Awa, e tɛ dɛ, Bingini de don. Danga bɛ Bingini de kɔ. Bingi de ye dangatɔ ye, Bingi de ye dangatɔ ye. Danga safunɛ, o ye Bingi de ye. E tɛ dɛ, Awa, Bingi de don. Danga safunɛ, n'i b'a ɲini, jelimusow ka danga safunɛ, n'i b'a ɲini, n'i tɛmɛna Bingini na, i bolo b'a jɛ. Sinon i tɛ se k'a fɔ ko ne ka mɔgɔ ɲɛnamaw, maa minnu y'u jɔ nɛgɛ bilen ɲɛ, maa minnu y'u jɔ tasuma bilen ɲɛ, ka n jɔ ka ne sutura, ka n dɛmɛ, ɲamɔgɔden tɛ se k'a fɔ k'a bɛna ne ka mɔgɔ ɲumanw gɛn ka bɔ n nɔfɛ. N'i bɛ jelimuso ka danga safunɛ ɲini, Bingini de don. Mɔgɔ bɛ jelimusow bɛɛ kɛrɛfɛ. A ye taa Safi Jabatɛ kɛrɛfɛ, Aramataba bɛ avec les autres. A ye taa Mariamba kɛrɛfɛ. Il y a des Kuyate là, s'appelle quoi, Kanja Kuyate ninnu bɛ Mariamba kɛrɛfɛ. Aw de la k'olu sigilen ye don kelen k'a fɔ k'a bɛ tan. Aw de la k'olu sigilen ko Mariamba kanubaga dɔ bɛ tan. Aw de la k'a mɛn Kanja Kuyate da don kelen. Aw de la k'a mɛn Aramataba da don kelen. Mais Awa ba ɲamɔgɔden, Awa Lome ba ɲamɔgɔden, n'a m'a fɔ Awa sanu tapitigi bɛ tan, a bɛ taa fɔ Mama Lazo bɛ tan. Hali wagati tɛmɛnen ni Jɛnɛ Sogodogo ye kɛlɛ kɛ yan don min na, Bingini ni Mariamba ka kɛlɛ bɛ ban don min na, Mali ɲɛmɔgɔw y'u cɛsiri ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka jeli denmisɛnnin fila ka kɛlɛ ban. E ba ɲamɔgɔden, o don tɔgɔla la, e taara live kɛ ko Bingini, i ye kɛlɛ min ban, o y'i ka kɛlɛ de ye, o tɛ anw ka kɛlɛ ye. E de ba bɛ ka nɛni wa? N ko Bingi de ba bɛ ka nɛni. E m'a fɔ ko kɛlɛ min banna, k'o ye Bingi ka kɛlɛ de ye, k'aw ka kɛlɛ tɛ, aw ta ma ban. E ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na? E ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na? Awa Lomɛ ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na? N y'o de fɔ, jelimuso ka danga safunɛ, Bingini de don. N'i b'a ɲini, Bingi de don, parce que e tɛ se ka k'i bɛ ne ka mɔgɔ ɲuman gɛn ka bɔ n bolo. A ye Bingi ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ gɛn. Et là, ça, c'est tout. Mɔgɔ ɲuman jumɛn de bɛ yen? A tɔ bɛɛ tora dangadenw dɔrɔn de ye sisan, ho ha ho ha ho, i n'a fɔ barigon kolon. Awa, kɛlɛ min bɛ senna, Aruna kɛlɛ in, Awa Lome, À partir de ce soir, à partir d'aujourd'hui, bi samedi, à partir bi samedi le 25 octobre 2025, ba biye farale Awa Lome, ni ne y'i da mɛn kɛlɛ na tuguni, ni m'i da fara, i k'a fɔ ni Morgan ma ko tu. N y'a décidé, à partir bi samedi le 25 octobre, n k'i b'a bɔ dingɛ sigilen Awa Lome k'i bɛ manamanakan ta k'a fɔ don ma, n k'i da mɛn a la tuguni, n k'i da mɛn kɛlɛ in kɔnɔ tuguni. Kuma n b'i bamuso ɲamɔgɔ den fara muso si jugu den. Fara kan ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna, mais adamaden, i k'a bila i kunna ko diɲɛlatigɛ tɛ don kelen ko ye quoi. Après, nin bɛɛ bɛ tila ka ban tuguni, i bɛna kɛ. Nin bɛɛ bɛ tila ka ban. Ba ɲamɔgɔ den, o de y'a kɛ e bolila ka taa Côte d'Ivoire, a di ka t'i bo dingɛ ta k'a di Aziz ma, ka t'i bo dingɛ ta Côte d'Ivoire k'a di Aziz ma 20 000 kama, k'i billet tɛrɛkɛ kosɛbɛ. Aziz ye billet tɛrɛkɛ Côte d'Ivoire kosɛbɛ, 20 000 dɔrɔn nɔfɛ, à cause de 150 000, 20 000. Mais muso in tɛ maloya dɛ, muso in tɛ miiri, muso in tɛ hɔrɔn ye. Sinon Aziz y'i billet tɛrɛkɛ Côte d'Ivoire à cause de 20 000, 20 000 dɔrɔn nɔfɛ, e bolila ka bɔ Lomé ka taa Côte d'Ivoire. Awa, mun de y'a kɛ e ko man ne Morgan ye? Parce que muso nafigi den, a jɛɲɔgɔnya haramuya quoi. E de ye bingini n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ kɛlɛ. E Awa Lome, a nɔfɛ mɔgɔw, a bɛ tɛmɛ don na, don min na bagi ndo bagi e comment, Burama Sumano, Abudulayi Jabate, Nayini Jabate, Mali jelimuso bɛɛ ka taa Mali CIC bɛɛ kɔnɔ ka bingini ni Maramba ka kɛlɛ ban. O don tɔgɔ la, e bɔra ko kɛlɛba min kɛra, k'o ye bingini ka kɛlɛ de ye, ko o tɛ aw ka kɛlɛ ye. On dirait que kɛlɛ bɛ e de ni Maramba cɛ. E san joli bingini ba bɛ ka nɛni? Est ce que Awa Lome, e ba bɛ ka nɛni yan? E ba tɛ ka nɛni. O n'o kɛlɛ taara ban, e taara i sigi k'o ye bingini de ye, k'o tɛ aw ka kɛlɛ ye. E ka tila tuguni ka bɔ k'a fɔ ko Awa Sanu Tapi k'a ye fɛn min di, ko faux de don, ko vrai tɛ. Mɔgɔ si ma bingini détruit, e de ye bingi détruit. Awa Lome, c'est toi qui as détruit bingini baga. E de ye bingini détruit. Cɛ t'a fɔ, muso t'a fɔ, i ye kɛlɛ commencé depuis Mades ka ko wagati. I ye Mades kɛlɛ yan ka tila ka sunkurubadenya kɛ. A y'a sɔrɔ a b'a dɔn a tɛ se ka mase ni Morgan ka côté la. A ko Morgan, Mades ye ne kɛlɛ e nɔfɛ, ni ale kuranɛ cɛ ani woloba sinji fila cɛ, ko Mades ye ne kɛlɛ e nɔfɛ, n ma sɛgɛ ci k'a k'i la. N ko ne ko n bɛ nin muso in ka kuma mɛn, a bɛ fɛ ka ne ni cɛ gosi ɲɔgɔn na. Ni ne kun y'i ka ko diya i bolo, ne kun an ko Mades bɛ se ka Awa kɛlɛ ne nɔfɛ cogo di? Kɛlɛ fɛn fɛn bɛ ne ni Mades tɛ, Morgan a ye ne kɛlɛ e nɔfɛ, n ko a bɛ se k'i kɛlɛ ne nɔfɛ cogo di? Mais il ne savait pas que moi et le gars là, kɛ cogo di? An bɛ bɔ yɔrɔ kelen, on a fait l'école ensemble. Ne kun bɛ seconde cycle la, o y'a sɔrɔ ale kun bɛ lycée la. An bɛ an ka école so cɛ tout près, ne bɛ tɛmɛ olu ka lycée de la ka tila ka taa n ka seconde cycle école la. Mais a ye nafigi denkɛ ta ko Mades ale kɛlɛ ne de nɔfɛ. Ce jour là, ne ko n ko nin muso in ye nafigi den de ye, mɔgɔw kan k'u kɔlɔsi ni muso in na. Ɔ bi n'i taara i jɔ de ka aru alu Aruna Awa Biti Bali, ne Morgan yɛrɛ, ne yɛrɛ, anw de bɛ Aruna kɔfɛ. Ni ne y'a fɔ aw ye ko ne bɛ n da mɔgɔ kɔfɛ ni réseau in sanfɛ ko karisa kɛlɛ, aw bɛ da la. Ne Morgan ka n da maa dɔ kɔfɛ réseau sanfɛ ko karisa kɛlɛ, aw bɛ da la. Cɛ, ne joli ka kalan o ma. Masaren joli de bɛ ne Morgan na? Konate joli de bɛ ka circuler ne fari la? Ne fari la, Konate joli de bɛ ka circuler? Ne tɛ se ka n da mɔgɔ kɔfɛ ko karisa kɛlɛ réseau kan. Ba biye, ne bɛ se k'a kɛ ka ne yɛrɛ to yen, n yɛrɛ da ka n yɛrɛ da to yen, ka n yɛrɛ to yen. N bɛ se ka vidéo kɛ, n bɛ taa n da jɔn de kɔfɛ? N bɛ taa n da jɔn de kɔfɛ? Cɛ, ne joli ka kalan o ma. A bɛɛ ni ale kuranɛ cɛ, ne joli ka kalan ko n ka taa n da mɔgɔ dɔw kɔfɛ k'a fɔ ko bɔ ka karisa kɛlɛ. N b'o kɛ mun na? A ye tɛ ne dɔn. Mɔgɔw bɛna danaya da i kan. Awa Nakanabo, ne yɛrɛ ka kɔɲɔmuso Côte d'Ivoire, Awa Nakanabo Côte d'Ivoire, je te respecte beaucoup, je vous jure, je te jure, n b'i bonya trop. Ne yɛrɛ b'a f'i ma ko n ka kɔɲɔmuso, malgré que n tɛ bin ɲini ka ko la, mais n'i y'i sɔrɔ vidéo la, n b'i fo, n b'a fɔ ko n ka kɔɲɔmuso, n k'i ye n janfa, n k'i taara furu cɛ wɛrɛ ma ka ne to yen. Awa min, Awa Nakanabo min bɛ Côte d'Ivoire, ni Awa Lome bɛ interview kɛ, a y'a fɔ k'a yɛrɛ ka taa ka live sigi. Aw halala kelen kelenni minnu bɛ bingini faniya la, n'aw b'aw ka vidéo kɛ, aw hɔrɔn kelen kelenni minnu bɛ bingini faniya la, n'aw b'aw ka vidéo kɛ. Ni mɔgɔ yɛlɛla ka taa fɔ ko karisa de y'a kɛ tan, a y'a fɔ k'a tigilamɔgɔ yɛrɛ ka taa ka vidéo sigi min b'a kun n'a kan cɛ k'a k'a fɔ. Awa na kana bɔ Côte d'Ivoire, n b'i bonya trop, je te respecte beaucoup même. Awa Lome yɛlɛla e de ka live kɔnɔ ka taa ni manamanakan in fɔ. Awa, n b'i bonya dɛ. Ni e kun ka live tɛ, ni muso wɛrɛ dun y'a kɛ, ni muso wɛrɛ de kun ye nin ye, bilahi, ani Awa Lome, n b'u fila bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ. Mais tellement que je te respecte, ne yɛrɛ kun b'a f'i ma n ko n ka kɔɲɔmuso, n k'i ye ne janfa ka taa furu maa wɛrɛ ma quoi. Bonya bɛ manden, bonya ma segin bɛ manden. N'i sigiɲɔgɔn ye sigi tɔ ye, i fana ka joli tɔ a ye. Awa Lome, Awa na kana bɔ Côte d'Ivoire, ni Awa Lome b'a ka balawu la, a fɔ k'a yɛrɛ ka taa ka live sigi. Aw Bingini Fani hɔrɔn kelen kelen minnu bɛ yen, n'aw ma deli ka kala kari ne Morgan na, n tɛ se aw ma fo ka diɲɛ wuli. Fɛn fɛn bɛ yen, e bɛ live kɛ, n ma deli ka kala kari Morgan na, a bil'i kun na fo ka bilali bɛ buru fiyɛ. Ne Morgan bɛ réseau bila, n tɛ n ta si ma, n tɛ n ta si ma. Mais ni mɔgɔ k'a bɛ t'i ka vidéo kɔnɔ ka taa manamanakan ta k'a ɲɛsin ma, conséquence b'a la dɛ, conséquence b'a la dɛ. Ni mɔgɔ k'a bɛ taa yɛlɛ i ka vidéo kɔnɔ, i ma deli ka vidéo kɛ ka ne dɔgɔya, ne tɛna s'i ma fo ka diɲɛ wuli. Mais ni mɔgɔ taara i ka vidéo kɔnɔ ka manamanakan ta k'a ɲɛsin ma, conséquence b'a la dɛ. Baasi tɛ, ni avertissement de. Awa na kana bɔ Côte d'Ivoire, c'est une avertissement ye, avertissement dɔrɔn de don. Tu es ma sœur, je te respecte beaucoup, n b'i bonya trop. Kɛlɛ in kɔnɔ, Bingini Faniya kɛlɛ in kɔnɔ, min ka gɛlɛn ne Morgan ma, aw b'a dɔn, o ye jamana wɛrɛ mɔgɔw de ye: les Ivoiriens, les Guinéens, les Libériens. Olu de ta ka gɛlɛn ne bolo. Mais an Malien dama ni ɲɔgɔn cɛ, e ba bi o ka nɔgɔn. An Malien dama ni ɲɔgɔn cɛ, e a y'a oser, il faut bien oser, nous sommes là. Mais min ka gɛlɛn ne yɛrɛ ma kɛlɛ in kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ, ne ni n ka ko bɛɛ I bɛna kɛ cogo di société yɛrɛ kɔnɔna na? E yɛrɛ bɛna kɛ cogo di? E ka image, qu'est-ce que tu vas laisser à tes enfants? Hadamaden, n'i bɛ balo balo, n'i bɛ sa yɛrɛ sa. Alhamdulilah. N'a fɔra ko zanfanw, e ba ɲamɔgɔden, den jumɛnw de b'e bolo? Awa, Pakistani denw, e ka Pakistani den ba ɲamɔgɔden ninnu, i ka Pakistani den wa? E yɛrɛ tɛ den yɛrɛ ma bɔ e bo dingɛ fɛ dɛ. Awa Lome, den ma deli ka bɔ e bo dingɛ fɛ. Awa Lome, e ma deli k'i sen waga ka den sama ka bɔ i bo dingɛ fɛ. Pakistani den, ee, o Pakistanɛw ka magasinw nɔgɔlen don Faransi, a ka bɔ hakili ma. Pakistani den ka bɔ e bo dingɛ fɛ, den de bɔra e ju fɛ yan. Ɛ, i furulen bɛ Ivoirien de ma, i furulen bɛ Sénégalais de ma, i furulen bɛ Malien de ma, fo Pakistan. N'i ye maaw ɲininka bi Bamakɔ ko Pakistan bɛ yɔrɔ jumɛn, u b'a fɔ k'olu tɛ Pakistan yɔrɔ dɔn. E ka wulu sɔrɔ k'a don i bo dingɛ kɔnɔ, wulu ka se ka don e bo dingɛ kɔnɔ, e dɛsɛra fo ka taa Pakistan de. Pakistan wulu, mɔgɔ minnu wulu fasalen don i n'a fɔ misi kukala han. Pakistan wulu ko don i bo dingɛ la. Quand les gens parlent, toi Hadamaden sa kumakan kelen kan quoi. O de kosɔn ne b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an k'an ka langage contrôler, an k'an ka langage contrôler. Ba ɲamɔgɔden, an k'an ka langage contrôler. E ba ɲamɔgɔden de ma bɔ kunna sini ko nin ye sanu tapis min di Bingini ma, ko faux de don, ko vrai tɛ. E de m'a fɔ ko vrai tɛ, ko nin ye sanu tapis min ta ka di Bingini ma, ko c'est des faux, ko ce n'est pas vrai. Est ce que ni muso in fana tɛ gulɔ min? Est ce que nin ba fana tɛ gulɔ min a bo dingɛ fɛ? Est ce que e ba tɛ gulɔ min n'a bo dingɛ de ye? Awa Lome, e ba bɛ gulɔ min n'a bo dingɛ de ye. E ye kuma min fɔ kunna sini, hakili de bɔra. E ye kuma min fɔ kunna sini, e hakili de bɔra. I bɛ i bamuso bɛ gulɔ min n'a bo dingɛ de ye wa? E kunna sini an kɔrɔ, e de bɔra i ba bo dingɛ sanfɛ ko nin ye sanu tapis min ta ka di Bingini ma, ko vrai tɛ, k'a ka taa ta, k'aw mako t'a la. E bɛna fɔ bi k'an k'an ka kumaw contrôler, k'an ka kumaw contrôler. An k'a bɛ tan de. Awa, sunkuruba den ka baara de filɛ tan, dugukilafɛ den ka baara bɛ tan de, fakɛɲɛ bakɛɲɛ den ka baara bɛ tan de. A bɛ balawu wuli dɔrɔn, a bɛ tila k'a da yɛlɛma. Nɛn fila min bɛ koro kana da de, kana de Awa ye, nɛn fila de b'a da kɔnɔ. A bɛ balawu wuli dɔrɔn, balawu wuli dɔrɔn, a bɛ tila k'a da yɛlɛma. Sinon e ba ɲɛmɔgɔden de bɔra il y a même pas 2 jours ko Awa sanu tapis tigi ye, k'a ye sanu tapis min di Bingini ma, ko vrai tɛ, k'a dalen bɛ Faransi, k'a ka taga ta, k'aw mako t'a la. E de ma kɛlɛ juguya. C'est très important. Nin bɛ tila k'an bɛɛ rattraper réseaux sociaux kan yan nɔ. An bɛɛ ka langage b'an rattraper réseaux E ta y'i attrapé. E ka langage yɛrɛ attrapé, ta propre parole même a ta i ka kumakan yɛrɛ y'i attrapé. Kunna sini sanu tapi vrai tɛ, faux de don. Tata bi e ɲamɔgɔden ye. Ni muso in ye nafa min se, ni muso in ye nafa min se Bingini ma, e ba ɲamɔgɔden, e b'i si bɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ la ani nabeledenya ani jɔndenya la. E tɛna o nafa ta ka se Bingini ma, e tɛna se k'o nafa ta ka se Bingini ma. Nin ye nafa min s'a ma fo ka bilali bɛ buru fiyɛ, e tɛna o nafa don Bingini na. E ta kɛra nafigidenya de ani jahilidenya. Awa Lome, min ka di ne Morgan ye, i b'a dɔn wa? Bingini, n'i ye live kɛ siɲɛ wɛrɛ, a k'i fa ni ba kama, i ka Awa Lome ta i ka video kɔnɔ, e ka taa Mali kɔnɔ, an ka conséquence filɛ. Bingi, Bingi, n'i ye video kɛ siɲɛ wɛrɛ, a k'i fa ni ba kama, comme d'habitude n'i ye direct kɛ, i bɛ to ka Awa Lome ta. Ni Bingi, n'i ye live kɛ siɲɛ kelen, siɲɛ fila, to ka Awa Lome layɛlɛ. N'a ye Awa Lome layɛlɛ, n balimaw, a y'a video enregistré, aw ka bila an kun inbox la. E ka taa Mali la, an ka sigi an ka filɛ. E ka taa Mali kɔnɔ, an ka sigi an ka filɛ. Min ye min ye, o bɛna dɔn. Mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen. Min ye min ye, o bɛna dɔn. Réseaux sociaux. Awa, kana ɲinɛ, e ye kuma fɔ an ka procureur ma, a ka bon hakili ma. E ye kuma fɔ an ka Bingini k'i ta ka video kɔnɔ, n'a ye direct kɛ, a ka to k'i ta k'i layɛlɛ, a ka taa Mali kɔnɔ, an ka sigi an ka filɛ. Min ye min ye, o bɛna dɔn. Disposition bɛ talen don aw bolo ko fɛnkɛ de don wa? A bɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, a bɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Dɔgɔnna ko tɛ o. Kan yan, an bɛɛ lajɛlen fa danbe b'a rattraper réseaux sociaux kan yan. Il faut être tout, tout droit quoi. Ba ɲamɔgɔden, il faut être tout droit. Toi, tu connais tout droit. Pakistanais min y'i ba billet ci k'i ba bɔ dingɛ sama ka bɔ, i t'a fɔ Pakistanais ba ɲamɔgɔden ani denw ba ɲamɔgɔden, den sunguruba den ninnu, den sijugu den ninnu, t'a fɔ i den sijugu den ninnu. Pakistanais min ye verset ta k'a k'i bɔ dingɛ kɔnɔ, t'a fɔ Pakistanais ye fɔlɔ k'a ka den ɲamɔgɔden ninnu bɔ yen. Quand les femmes maliennes parlent, moi je veux pas que toi tu parles. E ka kuma tɛ don ne Morgan na, parce que e taara furu Pakistanais de ma, jamana halagilen. Malien bɛ furu siya bɛɛ ma, mais Malien ka taa furu Pakistanais ma, c'est la première fois dans l'histoire, hein. A fɔlɔla e de la. Malien bɛ furu siya bɛɛ ma, mais Malien ka furu Pakistanais ma, ee, Malien bɛ furu suraka ma, Malien bɛ furu arabu ma, Malien bɛ furu siya bɛɛ lajɛlen ma, mais Pakistanais, a fɔlɔla e de la koyi. T'a f'i ka Pakistanais den ɲamɔgɔ den, sunkuruba den, sijugu den. E ye kuma fɔ muso ma kunna sini, e bɛna i da yɛlɛma cogo. Ne n'a tugura fanɛni banɛni m'a to diɲɛ kɔnɔ yan nɔ ko ne delila ka sigi ka bila ni artiste ninnu na seconde kelen ka hali kuma fɔ. N k'e ye hɔrɔnkolon den de ye. E ye kuma fɔ Mariam Ba ma yan. Awa, a ka bon hakili ma. I bɛ fɛ an ka video ta ka bila tuguni yan. E ye kuma fɔ Mariam Ba ni Safi ma, a ka bon hakili ma. Donc réseaux sociaux kɛra nin de ya, www.com, an ka dabiri mɔgɔ dɔ da la, 3w yɛrɛjɛya.com, an ka bɔ an k'an yɛrɛ jɛya. Awa, e ye kuma fɔ Mariam Ba ma, a ka bon hakili ma. Kana ɲinɛ dɛ, jeliw ka kɛlɛban kɛra don min na CICB kɔnɔ, awa, o dugusajɛ, e ye kuma jumɛn de ta ka bɔ i da kɔnɔ? Awa Lome, e ye kuma jumɛn de ta ka bɔ i ba bɔ dingɛ da kɔnɔ? Sunkuruba den, si jugu den. Ɔ, nin de ye Bingini kɛrɛfɛmɔgɔ ye. Ɔ, nin de bɛ kuma réseau sanfɛ k'o de ye Bingini kɛrɛfɛmɔgɔ ye. Bingi, ton entourage est pourri, ton entourage est pourri. Parmi les griots du Mali, Bingini, e ka entourage ɲɔgɔn entourage pourrilen tɛ diɲɛ kɔnɔ, parce que e ka ni Awa Lome ninnu fɔlɔ, e kun b'a ta i ka video kɔnɔ. A bɛ Bingini ni Awa ye soma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bilayi, ni Awa jɛra ka mori baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni Ala muso in, n'i y'a ye muso in bɛ kuma, Bingini ye nin fɔ n ye tan, i n'a jɛra, i tɛ se k'a fɔ Awa ye nkalon tigɛ. Bingi, i ni Awa jɛra ka soma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, aw jɛra ka baara jugu kɛ ɲɔgɔn fɛ. N tɛ n da don o la. Don nataw la, n bɛ tila ka na n'o ye. Aw taara baara jugu kɛ yɔrɔ min na, Awa, Awa yɛrɛ da baara, i ni Awa jɛra ka taa baara jugu kɛ yɔrɔ min na, n bɛ tila ka na n'a bɛɛ lajɛlen ye. Awa yɛrɛ da baara, aw ye baara jugu kɛ ɲɔgɔn fɛ. O de y'a kɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ muso in bolo. Voilà. Kuma fɔ min bɛ digi u la, k'ale kuma fɔ min bɛ ta ka kɛ k'u lagosi. E pourtant dan dɛ, a tɛ girin girin. Ne fa nɛnina ni jɛkulu kelen kɔnɔ yan, n ba nɛnina yan, an sabotela yan, n lagosira yan, diɲɛ fɛn bɛɛ dara n kan yan. Victimisation. Nous sommes plus en 2022. Il faut bien regarder tes téléphones ou bien ton montre. Nous sommes plus en 2022. Nous sommes en 2025. Il n'y a plus de victimisation sur les réseaux sociaux. Ta propre parole même qui t'attrape sur les réseaux. I ka kumakan yɛrɛ dɔrɔn de bɛ tila k'i minɛ réseau kan yan. E Awa ba nɛnɛ, e ɲɔgɔnna caman de bɛ yen, olu bɛ Bingini nɔfɛ. Mɔgɔ de la k'olu ba nɛnɛ. Asi bɛ Mali kɔnɔ, mɔgɔ bɛ se ka se Asi ma. Asan Kuyate bɛ Mali kɔnɔ, mɔgɔ bɛ se ka se o ma. A da bɛ jumɛn de la ni e de an kɔni? Awa, tellement que n bɛ kuma kelen fɔ aw ye, mun na Bingini tɛ se ka yɛrɛ bɔ Awa bolo? Hali Awa de bɛ Ala minɛ ka maaw wele ka tila ka Bingini ajouter o WhatsApp kelen na. Aw ni Bingini bɛ kuma kɛ. Aw ye baara jugu min kɛ ɲɔgɔn fɛ, Bingi, ayi nɔ, n'i ye muso in ko bila don o don, baara in donna yɔrɔ o yɔrɔ, bilahi, a bɛ tila ka bin, a b'a gindo bɛɛ bɔrɔ. Mais a m'a bila tile kelen ko ne delila ka mot déplacé dɔ fɔ nin artiste ninnu ma k'a bɛ ta k'a kɛ k'u lagosi. Ne t'o to yen artiste ninnu kama, n t'a to yen jama in. Ɲamɔgɔden kani n'o ko Segu ka musow bɛ tan de ya. Muso minnu bɛ bɔ Segu, aw taalan de ye nin ya. Segu ka musow, aw tagalan de ye nin ye. Dabiri dabiri point com k'a dabiri mɔgɔw da la. Cɛni nin don, anw bɛ siran ka muso furu Segu koyi. Ni Segu ka musow tagalan de ye nin ye, anw bɛ siran ka muso furu Segu. Finman ka ɲi, bilenman man ɲi. Aa, ni Segukaw ka muso tagalan de ye nin ye, ni san pɛrɛn tɛ, anw bɛ siran ka muso furu Segu. N'i y'a bila i ka du kɔnɔ, a b'i fa ka du ci. Finman ka ɲi, bilenman man ɲi, o muso a b'i fa ka du ci. Jama in ɲɛsiranya kama, jama ɲɛsiranya tɛ se ka bonya ne fa danbe ye. Artiste ninnu tɛ se ka bonya ni ne ye. Danbe b'u la, ne fana ye danbetigiden de ye. Donc il y a certaines choses, je ne peux pas que mɔgɔw b'a fɔ sini ne denw ma quoi, ko nin tun bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna na, k'a tilala ka bɔ ka bila o jɛkulu la, ou bien. A ye n ka publicité kɛ, a ye n ka photo ta. N'aw bɛ fɛ n ka n da waga de, a y'aw jɔ n ka n da waga, aw ka capture kɛ, aw ka bila aw ka vidéo bɛɛ jukɔrɔ. A ye n ka pub kɛ, fais ma pub sur les réseaux. Je voulais que aw ni Aruna bɛ kɛlɛ min na, n bɛ n da yɛlɛ, aw bɛ n capture d'écran kɛ, aw b'a bila bila aw ka vidéo kɔrɔ. Aw ka taa fɔ ko Morgan de bɛ Aruna kɔfɛ. A ye n capture kɛ. N'aw ko ko n ka n da yɛlɛ, n bɛ n da yɛlɛ, aw b'a capture d'écran kɛ. A ye n ka publicité kɛ. Aw tɛ se ka ɲinɛ ne kɔ dɛ. A ye n ka publicité kɛ. N'aw ko ko n ka n da waga, n bɛ n da waga. N'aw ko ko n ka nu waga, n bɛ nu waga. Aw b'a capture kɛ, aw b'a bila aw ni Aruna ka vidéo kɔrɔ. Aruna, aw ni Aruna ka kɛlɛ ka ban, a solution bɛ ne Morgan dɔrɔn de bolo. Awɔ, a solution bɛ ne dɔrɔn de bolo. N b'o fɔ aw ye bi, a solution bɛ ne de bolo. C'est moi, j'ai eu la solution. A solution tɛ cɛ bolo mɔgɔ ka réseau sanfɛ, a solution tɛ muso bolo réseau sanfɛ. Aw ni Aruna ka kɛlɛ ban, a solution bɛ ne Morgan dɔrɔn de bolo. Avec une fierté, un haut effort, a solution bɛ ne dɔrɔn de bolo. Ni n ko k'a solution bɛ n bolo, violation tɛ dɛ. N bɛ se Aruna la réseau sanfɛ, o tɛ dɛ. N bɛ se ka Aruna dɔgɔya réseau sanfɛ, o tɛ dɛ. Par le respect, bonya, maakɔrɔw ka kuma, bonya bɛ manden, bonya ma segin bɛ manden. Aw ni Aruna ka kɛlɛ, a solution bɛ ne Morgan dɔrɔn de bolo. N jamanen tɛ, n kafalen tɛ, n yadalen tɛ. Majigi, majigi wa, aw ni Aruna, aw bɛ ni kɛlɛ in sama. Aruna tila ka Awa lomɛ ta, tila ka Awa lomɛ ta. I ka turu bɛ nalen, kana pressé, ka turu. Ou bien a nana kɛ o gundo bɔrɔtɔbaga ye, ou bien a nana kuma dɔ fɔ. Awɔ, jɛkulu kɔnɔna na, gundo b'an bɛɛ la, an bɛɛ ye gundo dɔ kɛ. Gundo ye mun ye law? Hali n'a kɛra i ni Awa Boze ye, aw jɛra ka fɛn dɔ fɔ don dɔ la dugu ma, o ye gundo. Ni gundo bɛ ne la, a ye bɔ k'an gundo bɛɛ wɔrɔtɔ. Aw ka nafigi denya WhatsApp groupe ninnu, ne b'a n ko ne Morgan sentɔ. Aruna bɛna don vocalisé la, o www.vocalisé.com. A ye n ka capture d'écran kɛ han. Aw de bɛ ne suit, sinon ne mako t'aw la koyi. Ni n tilara n'aw, ni n tilara vidéo la dɔrɔn, n'aw ko ko n ka n da waga, n bɛ n da waga. N'aw ko ko n ka nu waga, n bɛ nu waga. N'aw ko ko n ka n sen waga, n bɛ n sen waga. Aw b'a capture kɛ. Ça me fait ni chaud ni froid. F'a ka bila aw kunna TikTok ni sanfɛ, TikTok vidéo ni ninnu, k'a fɔ k'a anw photo fɛ, a bɛ ne la yɛlɛ de. Cɛ, ne ka image bɛ diɲɛ bɛɛ bolo. Moi, mon image est partout dans le monde entier, pas sur TikTok. Ni ye ne ka Facebook jateminɛ, e 460 000 abonnés, maa 400 000 ani maa 60 000. E n ka page découverte, 18 millions de vues. O ye Facebook de. O photo minnu bɛ yen, o tɛ diɲɛ bɛɛ bolo. Mɔgɔ jugu b'a filɛ, mɔgɔ fɛnkɛlenw b'a filɛ. E TikTok ni ta, a ye n ka capture kɛ han. N ka n da waga, aw ka capture kɛ. A y'a bɛɛ fɛngɛ, aw ka taa gulɔ. Tellement que n ko mɔgɔ ninnu ye si jugudenw de ye, aw t'a dɔn foyi tɛ kun fo a bɛɛ bɛ bɛn ne. Gundo de ye. Donc ni e nana sigi sanfɛ yan nɔ k'o kuma fɔ, i ye gundo de walaka déjà. Hadamaden mɔgɔ fila yɛrɛ ka kɛlɛ yɛrɛ la. Awa, e ye gundo borotoden de ye. Awa Lome, e ye gundo warakaden de ye. Awa Lome, e ye falajabaliden de ye, e ye balajabaliden de ye, e ye maa hayibada de ye, e ba ɲamɔgɔden, i woloba sungurubaden. Awa, wagati min na i ba bɛ selidaga ta ka taa bɔ dingɛ waga ɲɛgɛn kɔnɔ, bilayi, n'a bɛ bɔ kɛ bi, aw ka kare kɔnɔmɔgɔw bɛɛ b'a bɔ ci ka mɛn. Awa, e y'o den de ye, parce que ni muso ye sanu tapi di Bingini ma, a kɛra vrai ye, a kɛra faux ye, bɛɛ kun kan ka ni muso in sutura. Mais e bɔra ka na muso ta ka lajaba ka taa k'a di diɲɛ mɔgɔ ma k'a ye sanu tapi min di, ko vrai tɛ, ko faux de don. E k'an ka kuma tuguni yan, diɲɛ bɛɛ ko a ye sanu tapi di. Jɔn de y'a ka sanu tapi bɔ i côté? Ni ye sanu tapi min di, nin senko ji, a ka fisa ni e mini ji ye. Nin senko ji, a ka fisa ni e kabila bɛɛ lajɛlen ye. Nin senko ji, a ka fisa ni e buruju bɛɛ lajɛlen ye. Nafolo min bɛ Awa kun, e bɛ bɔ Segu yɔrɔ min, i bɛ bɔ Segu dugu min na, a bɛ se k'a dugulamɔgɔw bɛɛ ta san kalo 12, aw bɛ k'aw da so kɔnɔ, aw ka sunɔgɔ bila, a bɛ se k'aw ka denbaya balo. Nafolo min bɛ Awa sanu tapitigi kun, e Awa Lome, k'i bɛ bɔ Segu, i bɛ bɔ Segu dugu min kɔnɔ, bilahi, nin ka nafolo bɛ se k'aw ka Segu dugulamɔgɔw, a dugu mɔgɔw, nin ka nafolo bɛ se k'a dugu mɔgɔw bɛɛ ta san kalo 12, u tɛ baara kɛ. N ko fantanden bɛ tan de. Muso jahili, fantan don. Muso hasidi, fantan don. Muso nafigi, fantan don. Muso munafigi, fantan don. Bilahi, muso o muso ko nafolo b'i kun, i b'a ye a tɛ mankan kɛ réseau sanfɛ, a tɛ mɔgɔ hasidi, a tɛ mɔgɔ ɲɛngoya. Nin delila ka mɔgɔ ko bila a kunna don kelen yan. Nin delila ka mɔgɔ ɲɛngoya don kelen réseau sanfɛ. Nin delila ka mɔgɔ juguya don kelen réseau sanfɛ. Nin ka nafolo de b'a kun, ale b'a ka portefeuille de dayɛlɛ ka da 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 ɲɔgɔn kan fo merde. Mais e, i mɛ Awa Lomé, tellement que ton père est pauvre, ta maman est pauvre, tes enfants sont pauvres, tous tes descendants sont pauvres, tu es né dans une famille pauvre. I wolola fantan du de kɔnɔ san kalo 12, fisa bilayi. I ma ye, e bɛ hasidi denya la réseau sanfɛ yan. E ma ye, e bɛ mankutu tiɲɛ la réseau sanfɛ yan. E ma ye, e bɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ la réseau sanfɛ yan. Nafolotigi tɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ. Nafolotigi a tɛ mɔgɔ mankutu jugu fɔ. Ni mago de b'o la, e ma nin ka image la nɔgɔ. A ye sanu tapi min di, ko vrai tɛ, ko faux de don. E bɛ se k'a ɲɔgɔnna di fo n'i taara i billet fɛrɛ, fo n'i yala Lomé, fo n'i taara Lomé k'i billet fɛrɛ fɛrɛ. A ko Segu bara wuli, bara wuli, yɔrɔ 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 dangatɔ in ni yɔrɔ dangatɔ in bɛ Segu ko ka bara wuli. Sigi yɛrɛ ko mɔgɔ yɛrɛ gundo bɛ n bolo saba. Hadamaden, i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la, i tɛ k'a kɛ mɔgɔ si, i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la, parce que jusqu'à la mort, mɔgɔ tɛ danaya da i kan, mɔgɔ tɛ confiance da i la, mɔgɔ tɛna da i la, mɔgɔ tɛna sɔn i ye tuguni, mɔgɔ tɛna k'i fɛ tuguni. Est ce que mɔgɔ bɛ sɔn ka kuma Awa fɛ téléphone na? Est ce que mɔgɔ bɛ se ka da e la? Est ce que mɔgɔ bɛ se ka gindo kalifa e la? Mɔgɔ tɛ se o. Depuis i sigi fadenw ɲɛna ka mama lazuwa ka image tiɲɛ, ni muso min filɛ, Awa sanu tapi, ka nin ka image lanɔgɔ, mɔgɔ bɛ se ka da i la tuguni wa? E kɛni bɛ jɛkulu in kɔnɔ dɔrɔn, bɛɛ n'a nakun de don. Bingini faniya la, dɔw bɛ na, a tɛ n fa bolo, a tɛ n ba bolo, n ka se ka n ka nasɔngɔ sɔrɔ. Dɔw bɛ na, n fa bɛ dɔgɔtɔrɔso la, n t'a dɔn a bɛ furakɛ cogoya min na, n ba bɛ dɔgɔtɔrɔso la, n t'a dɔn a bɛ furakɛ cogoya min na, mais ni n ta kɛ, ni ye n ta kɛ kuma duman ye, n na warinin dɔ sɔrɔ ka n fa furakɛ, n na warinin dɔ sɔrɔ ka se ka n ka denbaya balo. Awa, e ta bɛ tan de, e bɛ bingini ko la, fisa bilayi, maaw ka se ka dɔrɔmɛ kelen, dɔrɔmɛ fila ta k'a d'i ma, a banna. Awa, sɛbɛkɛlaw tagara sa. Awa, anw de ye sɛbɛkɛlaw te yɛrɛ fo man di ye sa. Eh non, kabako don quoi. Tous les réseaux sociaux, gundo, mɔgɔ gundo tɛ réseau kan koyi, mɔgɔ gundo tɛ réseau kan koyi. E gindo bɛ réseau sanfɛ. Et puis kosa in na, i ni jɔn ka kɛlɛ? Jɛnɛ Sɔgɔdogo, i ni Jɛnɛ y'a wuli ɲɔgɔn na. I ka Pakistanɛ tagatɔ la ɲɛgɛn kɔnɔ, a bɛ ka taa a bɔ dingɛ dɔ ji la. Ɛ, a tagatɔ la, cɛ bɛ ka a ko, Jɛnɛ ko Awa, cɛ t'i bolo. Awa, cɛ in tagatɔ la ɲɛgɛn kɔnɔ, Pakistanɛ. Awa ye Ala minɛ k'o de filmer. Serviette dalen bɛ cɛ la, a bɛ k'a bolo don a bɔ dingɛ kɔnɔ ka taga. Cɛ bɛ k'a bolo don a bɔ dingɛ kɔnɔ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ. N ko ɛ, n ko hali ni muso in tɛ maloya. Ɛ, cɛ tagatɔ la don ɲɛgɛn na, a kɔsinnen don, serviette dalen don a kamankun na, a bɛ k'a bolo kɛ k'a kɔfɛla siɲɛ tan. E fana ka Ala minɛ k'o filmer. N ko ee, n k'a to tellement que c'est la honte. E cɛ tagatɔla dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ, a photo bɛ yen o. A tagatɔla dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn, cɛ bɛ ka serviette dalen b'a kamankun na, guloki t'a la, cɛ bɛ k'a kɔfɛla siɲɛ dɔrɔn. Awa ye Ala minɛ k'o de ka kamera jɔ o de la. Jɛnɛ, ne cɛ tagatɔla de filɛ nin ye. I ko ko cɛ tɛ ne bolo. Jɛnɛ, Jɛnɛ, ne cɛ tagatɔla de filɛ nin ye. N ko han, n k'a tɔ tora dɔrɔn, ni cɛ in ni muso in cɛ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn ka taa filmer. E cɛ bɛ ka t'i ko, serviette dalen b'a kamankun na, e sera ka kamera jɔ o la. Jɛnɛ, n cɛ filɛ nin ye. E ko ko cɛ tɛ ne bolo, n cɛ filɛ nin ye. O y'a sɔrɔ cɛ bɛ ka bolo kɛ ka kɔfɛla sen. An ko awa, i fana kan ka maloya ka ko dɔw kɛ sa, i fana kan ka maloya ko dɔ. Ee, à partir d'aujourd'hui, Parce que gundo tɛmɛni ni hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. À partir d'aujourd'hui, le nom de Maman Lazoa qui est derrière Aruna, je veux plus entendre Olu bɛ taa le nom de Alou, Alou dans vos bouches. N tɛ fɛ k'a mɛn tuguni. Alu mako tɛ aw la. Aw salen don, aw balolen don, aw t'a mɛn Alu da. Aw salen don, aw balolen don, aw t'a mɛn Mama Lazoa da. Aw ni Aruna k'aw ka kɛlɛ kɛ. N'aw ko ko ne Morgan de bɛ Aruna kɔfɛ, n y'a kɛ, n y'a jɛ. Mais a ye taa Aruna ɲininka ko Morgan ka numéro di yan. N'a sera k'a di aw ma, réseaux sociaux, n y'a haramu. Ni Aruna sera ka ne ka numéro di maa o maa ma diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ ni ali kuranɛ cɛ, n ye réseaux sociaux haramu. Ne ka numéro tɛ Aruna bolo. A y'a fɔ Aruna, Morgan ka numéro di yan, n mako b'a la. N'a sera k'a di mɔgɔ kelen min ma, i ka capture d'écran kɛ k'a bila ko Morgan, Aruna y'i ka numéro di yan. Réseaux sociaux, n y'a haramu. A bɛɛ ni ali kuranɛ cɛ, n'i ye réseau utiliser, Ala kana ɲa dan bangebaaw ka Afrique. A ye taa Aruna fɛ ko Aruna, Morgan ka numéro di yan. N'a sera k'a di maa kelen ma, Ala kana ɲa dan bangebaaw kan Afrique. Ne ka numéro tɛ Aruna bolo, a tɛ n ka numéro dɔn. Wa ne Aruna sɔrɔ vidéo la, n bɛ yɛlɛ, n bɛ yɛlɛ piɲa. Aruna, ni n y'a sɔrɔ vidéo la, n bɛ yɛlɛ piɲa. E tɛ se k'o bali. Fara a kan sisan. Voilà. Olu ka sisan, olu yɛrɛ bolo ko non, k'a bɛna se k'o kɛlɛ in kɛ de quoi. C'est pourquoi olu bɛ ka taa fara fara a kan ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna. Alu, n ka n'i tɔgɔ mɛn kɛlɛ in kɔnɔ dɛ. Alu, Alu, hali k'a fɔ Aruna cɛ ka ɲi, n kana m'i da quoi. Mama Lazo, hali k'a fɔ ko Aruna cɛ ka ɲi, n kana mɛn aw si da. Aw bɛɛ k'aw makun. A ye continuer n'aw ka Mariamba kanu ye, a ye continuer n'aw ka Mariamba défenseur ya ye. Alu, n tɛ fɛ i mansa ka nɛni réseau sanfɛ tuguni. Mama Lazo, i nɛni a bɛ ne tɔɔrɔ réseau sanfɛ. N ka n'i da mɛn kɛlɛ fosi la tuguni. A y'a to anw yɛrɛ don, anw dangaden dama, anw b'a ɲɛnabɔ. N'aw ko k'aw ye dangaden, n'aw ko k'aw ye fatɔ ye, ne ni fatɔ de bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Aruna ka fa ka jugu ne ta ye siɲɛ 1000. Aruna ka fa ka jugu ne Morgan ta ye siɲɛ 1000. Alu da t'a la, Mama Lazoa da t'a la, parce que n'a bilenna aw da la, ɲamɔgɔdenw bɛ taa maa dɔ de ta k'a k'u ka kɛlɛ kɛ bɛrɛ ye. Y a plus dans ça. N'o de Morgan, o de f'aw ye, mɔgɔ si de ka image tɛ la nɔgɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ. Mɔgɔ si o ka image tɛ la nɔgɔ kɛlɛ in kɔnɔ. Mama Lazoa ka image tɛ la nɔgɔ diɲɛ jɔn foyi fɛ ka ne balolen to. A ka image tɛ la nɔgɔ diɲɛ jɔn foyi fɛ. Nkalonjugu ta k'a dabiri musokɔrɔba da la bila, a tɛ kɛ mɔgɔ si fɛ réseau sanfɛ. A ye a y'u ka fɛnkɛw filɛ dɛ. Ɔ, mɔgɔ minnu bɛ Aruna kɔfɛ, o mɔgɔw de photo filɛ nin. Mama Lazoa, ne Morgan, Aruna, Alu, Awa, Awa Biti Bali, ɔ, anw de bɛ Aruna kɔfɛ. Anw de filɛ nin ye ko anw de bɛ Aruna kɔfɛ, anw de bɛ Aruna kɔfɛ. Ah, Aruna no building five building dun jɔlen b'i kɔfɛ. Ne Morgan kelen pe dɔrɔn, ne kelen ka jɔ Aruna kɔfɛ, o ye cɛ 100 de ye. Ne kelen pe dɔrɔn, o ye cɛ 100 de ye. An ka ninnu tɔw bɛ ta k'u bɔ a la. A y'a fɔ dɔrɔn ko Morgan kelen bɛ Aruna kɔfɛ. Baneni tɛ dɛ. A ye sanpɛrɛn ta waajigi don o don. Hali ne t'a dɔn k'aw bɛ balo la yɛrɛ, hali ne t'a dɔn k'aw ye vidéo kɛ yɛrɛ. Moi, je m'en tape et je m'en bats les couilles. Ci bɛ ne la réseau sanfɛ min tɛ jeliko kelen ye sa. Ci bɛ ne la ka kɛ réseau kan min t'aw ka jeli ho ha ho ninnu ye sa. Moi, j'ai beaucoup de choses sur les réseaux sociaux. Ani jeliw ka ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. A ye bɔ aw ka bo fara. Morgan de bɛ Aruna kɔfɛ. N'i bamuso bo dingɛ n'a ka règle jɔra don min na, i bɛ n tɔgɔ sama ka bɔ i ba bo dingɛ kɔnɔ. Sinon, Morgan ma ko t'i la. J'ai pas besoin de toi dans ma vie et tu m'intéresses pas aussi. Mais aw bɛ ka taa an ka image la nɔgɔ k'anw de bɛ Aruna kɔfɛ. Aruna, ah, kabako don. Aruna, i ni Masali ka kɛlɛ, ne dɔrɔn de bɛ se ka ban. Aruna ni Masali ka kɛlɛ, a solution tɛ cɛ bolo, a tɛ muso bolo, a solution bɛ ne Morgan dɔrɔn de bolo. Aw ni Aruna ka kɛlɛ, a solution tɛ cɛ bolo, a solution tɛ muso bolo, a solution bɛ ne Morgan de ye. Ne kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka kɛlɛ ban. Ne Morgan kelen pe. Awɔ, aw ni Aruna ka kɛlɛ, ne kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka ban. Ah oui, n'o tɛ, awɔ, aw bɛ dɔ kɛ nin bannen na dɛ. A laban, o de bɛ tila ka an tɛ taa Morgan fɛ fo Morgan bɛ se ka Aruna kuma Aruna fɛ, a k'an ka kɛlɛ ban wa. Ni b'aw ni Aruna ka kɛlɛ ban don min na, a bɛ kɛ live de ye. WhatsApp, Aruna ka numéro tɛ n bolo. Live, an bɛ live de kɛ direct. Masali bɛ na, Aruna bɛ na live kelen. Aruna bɛ live sigi, ne Morgan bɛ yɛlɛ, Masali bɛ yɛlɛ. Masali bɛ tila ka excuse présenter Aruna fɛ. Ne bɛ Morgan bɛ tila k'a fɔ: Masali, i jo t'a la bi, i jo t'a la, i binna Aruna kan bi, i binna Aruna kan sini. N'o tɛ, n'o tɛ, kɛlɛ in bancogo t'a la. Soit Aruna ka live sigi, Morgan ka yɛlɛ, Masali ka yɛlɛ, Aruna k'a fɔ ko Masali e, Masali k'a fɔ ko Aruna, yafa ma, ne de y'i bila ka mɔgɔw ba neni, ne de y'i bloqué wa, n b'i débloqué. N'o kɛra dɔrɔn, kɛlɛ banna wa. Solution tɛ cɛ bolo, a tɛ muso bolo, a bɛ ne Morgan de bolo. Kɛlɛ solution bɛ ne de bolo. Sinon n'o tɛ, aw ni Aruna b'a daminɛ dɛ. Kɛlɛ yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ, a ma se a jɛma yɔrɔ ma fɔlɔ, parce que aw bannen don k'aw ɲɛsin Aruna ma, ka Aruna affronter. Aw kɛlen bɛ ka aw da dɔrɔn. N'aw dara dɔrɔn, n'aw sunɔgɔra dɔrɔn, n'aw sugora dɔrɔn Morgan na dɔrɔn, a b'a fɔ ye Morgan de bɛ Aruna kɔfɛ. N'aw sugora alu la dɔrɔn, alu de bɛ mama, alu de bɛ Aruna kɔfɛ. N'aw sugora aw wa sanu tapitigi la, e o de bɛ Aruna kɔfɛ. Aw kɛni sunɔgɔtɔ mana sugo mɔgɔ mɔgɔ la, aw b'a fɔ ko de bɛ Aruna kɔfɛ. Hali Asimu Goïta, Mali président, an ka président, aw bɛ tila ka ko Asimu de bɛ Aruna kɔfɛ. Et vous êtes capable de tout, hein. Aw pɛrɛnnen don ka turu ta k'a da dɔ kun dɔrɔn, k'a ko de bɛ Aruna kɔfɛ. Aw ka se ka bɔda ɲini ni kɛlɛ in, bɔda t'a la koyi, yɛrɛ kɛlɛ de don. Aw bɛ kɛlɛ min na bi, yɛrɛ kɛlɛ de don. Aw ni Aruna ka kɛlɛ ye yɛrɛ kɛlɛ de ye, mɔgɔ si t'i da don a la. Ça intéresse pas les fans de Mariamba, ça intéresse aucun personne, a tɛ mɔgɔ si intéressé. Yɛrɛ dama kɛlɛ de don. Don min na Aruna bɛ bɔ ka mɔgɔw ba nɛni, a o don tɔgɔla la, aw de tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Aruna kun. Ɔ, n ɲɛ b'aw ka vidéo fana la, Aruna ye vidéo min kɛ ne Morgan kan. Olu bɛ taa fara kan sisan, olu yɛrɛ bolo ko non, k'a bɛna se k'o kɛlɛ in kɛ de quoi. N ɲɛ b'aw ka vidéo la, Aruna ye vidéo min kɛ n'a ye ne Morgan mansa neni, ne ni Safi ka kɛlɛ ban, ne ni Safi Jabate ka kɛlɛ ban. Aruna bɔra ka vidéo min kɛ ne Morgan kan, aw bɛ k'o vidéo bɛ ta k'o vidéo bɛ bila bila. Ɛɛ, ni argument t'aw bolo, c'est votre problème. Aruna, i ye fɛn fɛn fɔ ne Morgan ma, n jɛnna n'a bɛɛ lajɛlen, je l'accepte tout, a bɛɛ kunna na quoi. I mana fɛn fɛn fɔ ne ma, n'u taara vidéo kɔrɔ fɛn fɛn ta, Aruna de ye nin fɔ Morgan ma, c'est une fierté pour moi, ça me fait ni chaud ni froid. Aruna ye tiɲɛ ye bi, Aruna b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ laban tiɲɛ de ma. Aw kana dan vidéo kɔrɔ bɔli ma dɛ. Hali ni Aruna ye ne bamuso de neni, ne Morgan yafara Aruna ma. A vidéo tɛ n tɔɔrɔ, a tɛ n dimi, a tɛ ee layi. Aruna live sigi, n ka taa yɛlɛ han. Aruna live sigi, an ka taa décortiquer joona quoi. Aruna ka ne ka Aruna ka vidéo kɛ ne kan ko ne taara Safi ka vidéo kɔnɔ, ko ne yafa deli Safi fɛ. Ɔ, ne mako bɛ n faso de la o, parce que Safi Jabate bingini kama, Safi Jabate kun ka plainte donnen don ne Morgan kama. N ye yafa deli Safi fɛ, siranya tɛ dɛ. N'i y'a ye n ye yafa deli Safi fɛ, n mako b'a la ka taa n faso de la, ka taa n ɲa da n wolofa ni n woloba kan. Ne tɛ dangaden, ne tɛ tunga fɛ su ye, ne tɛ tunga fɛ su ye. Jeliko kɛlɛ kɔnɔ, ne Morgan donna mɔgɔ kelen min gasi la fo ka dan sago, o kɛra Safi Jabate de ye. N'a ye Safi ja, a bɛ se ka ne condamner Mali kɔnɔ, nka n mina dɔn, n mina dɔn, n bɛ se ka san 5 kɛ, n bɛ se ka san 5 kɛ kaso la, Safi ka kaso san 5. Mais ne ye yafa deli Safi fɛ, n bɛ fɛ, n mako bɛ n faso de la, ka taa bɔ n faso la. N bɛ fɛ ka taa ɲɛ da n fa ni n ba kan Mali kɔnɔ. N tɛ tunga fɛ su ye, mais ne ka taa Mali kɔnɔ, Safi ka plainte, ne bɛ se ka san 5 ka kaso la, parce que n sera a ma, ka se a cɛw ma, ka se a denw ma, ka se a somɔgɔw ma, hali Safi sigiɲɔgɔnw fo ne Morgan ye dɔ fɔ olu ma. Ɔ, ne ye yafa deli o fɛ. Aruna ka bɔ ka vidéo kɛ ne ka o ko la, aw bɛ k'o vidéo kɔrɔ de bila. Aruna, i y'a kɛ, i y'a jɛ. Aruna, i ye vidéo kɛ nka i y'a kɛ, i y'a jɛ. Mais ne mako bɛ n faso de la, ka taa n ɲɛ da n bangebaaw ka Mali kɔnɔ. N mako b'a la ka taa n sen bila n fa jamana de kɔnɔ. E ye mɔgɔ min, i ye mɔgɔ min mansa neni, i m'a ba to, i m'a fa to, i m'a furucɛ to, i m'a wolodenw to, i m'a sigiɲɔgɔnw to, i m'a kɛrɛfɛmɔgɔw to. Ne ni Safi ka taa n jɔ procureur ɲɛkɔrɔ sini, preuve bɛ ne bolo k'a ko Safi ye ko dɔ kɛ n na? Moi, j'ai aucun preuve. Safi ka preuve joli joli, mami ka preuve dɔrɔn, o bɛ se ka kojugu, o bɛ se ka ko sɛnɛ Morgan ma. Ɔ, ni ne ya Aruna ye vidéo min kɛ, i y'a kɛ, i y'a jɛ piɲa. Aruna ye vidéo min kɛ ne Morgan kan, a ma foyi kɛ n na. O vidéo kɔrɔ ninnu bɛ k'a labɔ bi, dɛsɛ de don. Aruna ma mɔgɔ ka vidéo kɔrɔ jouer fɔlɔ. Preuve contre preuve, dalu contre dalu, argument contre argument. Argument ko de bɛ yen sisan. A fɔra k'aw ni Aruna ka bɔ, argument ko de bɛ yen sisan. Aw ni Aruna ka bɔ ka a ɲɛnabɔ, ayi, aw ni Aruna ka bɔ ka ɲɔgɔn affronter. Aw kɛlɛ, muso b'aw cɛla min bɛ se k'i jɔ Aruna ɲɛ yan wa? Muso bɛ aw cɛla min bɛ se k'i jɔ Aruna ɲɛ? E a tɛ yen. Kɛlɛ ka di, mais Aruna ka kɛlɛ ɲɔgɔn kɛlɛ duman tɛ réseau sanfɛ. Ayi, ɛɛ, Aruna bɛ banni kɛ, a ka bon hakili ma koyi. Aruna kelen ta, aw tɛ kɛlɛ min kɛ kɛlɛ bɛɛ kɔfɛ, a dan bɛ kɛ Aruna kɛlɛli ye. Hali n'a fɔra aw ka jɛkulu kɔnɔ ko dɔ ko karisa i ba tan, aw bɛ boli k'a fɔ ko karisa, an ka bɛn ko la, an kana kɛlɛ. Kɛlɛ min tɛ kɛ kɛlɛ bɛɛ kɔfɛ, o kɛlɛ dan ye Aruna kɛlɛ de ye. Aruna de ye terminus ye. A m'a fɔ k'a bɛ bingini kɛ makɔrɔni ye k'a di aw ma. I b'a dɔn, ne tile kelen ne ma sigi ka bingi mansa ni réseau sanfɛ wa. Bilali bɛ buru fiyɛ, saya ka fisa ni malo ye. Ne tɛna sigi n ko n bɛ bingi mansa neni. N ka hɔrɔnya tɛ n permettre. N t'a to yen k'a fɔ k'aw dangaden minnu bɛ réseau sanfɛ, o tɛ dɛ. N b'a to yen somɔgɔya dɔrɔn de kama. An bɛɛ ye sigiɲɔgɔnma de, sigiɲɔgɔnya dɔrɔn kama dɔrɔn. Bilayi, bilali bɛ buru fiyɛ, ne tɛ sigi ko n bɛ bingi mansa neni réseau sanfɛ. N t'a mansa neni, an bɛɛ ye sigiɲɔgɔnma de. A bɛ se ka kɛ sini ne ni bingi balima dɔ bɛ se ka ɲɔgɔn ye Kayi kɔnɔna na, ne ni bingi balima bɛ se ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la. N'o kɛra, n bɛ maloya dɛ. O de kama ne tɛ sɔn ka bingi mansa neni. N b'a to yen sigiɲɔgɔnya dɔrɔn kama, sigiɲɔgɔnya dɔrɔn kama. An bɛɛ ye sigiɲɔgɔnma de, c'est tout. Mais mɔgɔw bɛ sɔrɔ, aw bɛ mɔgɔw provoquer, ka mɔgɔw pousser k'u bila kumaw la réseau sanfɛ. Mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ bingi mansa neni, min tɛ ne Morgane. Mɔgɔw bɛ sɔrɔ. Ɔ, Aruna m'a fɔ k'a bɛ bingi ta ka kɛ makɔrɔni ye k'a di aw ma. Aruna y'a fɔ dɛ, ne y'a fɔ don kelen. Aruna m'a fɔ k'a bɛ don bingini ka du kɔnɔ. Aw m'a fɔ ko kɛlɛ de ka di aw ye. Aw t'aw ka jelimuso de sutura. Aw ta awa lomɛ e tɛ a laban. Ne de bɛ mɔgɔ bila ka taa bingini fɛ diyagoya. N'i bɛ solution ɲini ni muso in ka ko la, solution ɲini a la, sinon muso y'i kɛ ye ko fila ye. Bilayi, muso ye awa lomɛ y'i kɛ ye ko fila ye. Bingini alu, il est dans son pays. Alu n'a bɔnbɔnsi ba ninnu, i n'a fɔ Amadu Kufa, alu kɛlen don ka bɔnbɔnsiw bila i n'a fɔ